Voilà, maintenant, il y a Wati Sili, nous, il y a Kunafundi Wati Sili, mais ça vous gaffe, Amuluta, il y a fait la follow from what you na, Adrodi. About you, Sulmana. Yama, il est sur moi. I rest Rava. Aba. Ayana Bora Black Refe. Bon, anga mi papi mun sorola, ya gafuye, anya follow, da mudi limonoma yani ukmana 11:30. Nyama madam ni watina ma fomi anga frete follow mambulo indépendant ale kumara kosobe ni wati kondala mumbe talike mali fnitik la kaw krengeranala munu ka bara benelu mi sanfa kelema nangwa mako armée de l'air ulukon kera sababu yemu anga chama chafanga nyama ba no colonel Assimi Goïta alena ka gouvernement ka wulika jo sartigo la grâce à bien mali avion chama kono soro avion munu irana dili baro kera kunungo malika pankuru jigi kene au sanfe no abe aéroport président Modibo Keita ale kufo kuni ni pankuru nu dili flani mali mandi bna ka sababu ka chama bo mi bamachi wale ke wale wala malika sigida o bela jele o konala ameto la sa meta fo mi kay marala irala ka fo mamuga ani nani ulukon duna mi kasola ni wati kon konala ka kenye ni maduru ulukon be sekasegelu ni baro jatemne ka fomi sibrido no bina jouer kalo kle bisaba ani kelema samba fla ani mwa ani fla ko musodobe ale kon shuira mu jodugu sidibe kerengerene la kwa shutara yemu mu borodo de kono borom yam sega fo nabe kilo keme bonyango ota aka foro rekonnala ko kera sababu mu duguti no ka duguti fokata se mermo lu kon ma chama kono mnena mamwa ani nani bonyango ulumnena ma durbe ulu fona baraka sega ni wati qu'on la Bakary Cissé. Voilà, donc voilà l'indépendant, le journal indépendant. Maintenant, l'indicateur du renouveau. Indicateur de renouveau Alek Mara ni wati kon kona la ka kemu ye jien selekinani tombambe nangwa mako oni fota semu uyaka no unité africaine Bakary Cissé donc union africaine hulu ayra ka fo mu mali si ka fo mu ke si ka fo mu damne na utukalo kle folo kana kle durula ko baro ke ko kwanya ko sebe Bakary Cissé ko dale mala ka fo ko ni ko turaka tani srabulo nunu fe ko mali balaka la yini munu sabati krengere nyala ko la nyinu bela lemna nyesoro Bakary Cissé koni non la jeren yerata ka baro jatemne ka laje ko ay parti chama franyo ka kerengena yala no akbeka kuma mi accord de paix musi la san chama o temne mali ko na maseka walea aleni mu processus d'Alger o lu baro bela jele ko nga ni clé folo ne no bena utukalo clé folo makana clé durula ko baram kera mali chama chafanga nyama fe ko barata bulu ko onyana ko sebe voilà donc du ko kala ga tonye donc là au kuye l'indicateur du nouveau Istanbul blamita Ziré Hebdo. Ziré Hebdo, t'es balokenika. Ziré Hebdo Bakary Cissé. Balokenika journaliste. Alek Mara mouye krengerena mouye yelawlo debo sur les remparts Bakary Cissé ko anga 27 septembre nata ko devena ke krengerena ministre aleka baralaban yemui malikono ko kala nyinu ko commence ro kubina wulika jowo sabati ko me ministre ko luka kasaw kuru ko ka ta u bora yoro mun ko ka sege ko yani septembre kalo mwa anifla samba fla ni mwa fla uni nyongoche ni baranu jatemne kuni kuma kan bora mamda ode mi adama ben jara nale reburu debu sur les remparts o nyama folodoy ko kayra ka fomi ni wati kon konala nuye baramunu baraka ganga fintigla ka ofe ani bara cheju wale mun kerami kasgible fokata semi ministre ma fe ni wati na kwa yinembo fe kuka kasaw kuru Bakary Cissé. Bien, donc Ziré Hebdo Léo Fo, donc Nambora Ziro et Amtami, Amtoy, Ziro Hebdo qu'on a alibi Bakary, donc il a la kafo, ni watini qu'on a la ni baro o jatemne, moube talike kafo mi sefawari million temps ani konoton Bakary, ko lu kon nyaminelo, na kuni baro jatemne kalaje hamba fo ni watini qu'on a la, mi déplacement aleni mission o wari lu kon chama ni baro jatemne ka fo sekasekalu yaira krengira ni BVG aleka la cellule ka yaira ka fo million temps ani shigi bunyongo donc baro kon tourner no ni wati na ka keni u ka baro ulu stratégie ye mu betalike anga dotrosu ulu ka tanga sigini baro kon nala donc ni ajate million temps ani shigi ko tourner no konga ko ulu ka jobe sena ni wati kon nala ka seka ako sekaseka nyini wari duna rom na ka seka bo wala sa ka seka ta adu yoro ola d'accord donc anga Ziré anga le Black Refe
fɛ an bɛ min ta tɔgɔ le canard déchaîné. Canard déchaîné Bakary Cissé ale kumara ni waati kɔni kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a fɔ min ye ONU donc n'olu ye an ka diɲɛ seleke naani tɔnba ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli laban minnu na u y'a yira k'a fɔ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko armée française waati min na u bɛ baara la mun ye Mali kɔnɔ yan k'olu kɔni ye civil caman o de bɔnɛ u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Sahel ale kɔnɔna la Bakary ko mun ye u ye sɛgɛsɛgɛli ni fɛnw de kɛ k'a yira la k'a fɔ ko mun ye armée française k'u de nɔ bɛ nin ko ninnu na ko ni bɔra jateminɛ janvier kalo tɛmɛnen mun bɛnna san 2022 ma ko kɔɲɔkɛla dɔw bɛ yen n'olu kɔni bɔnɛnaw ni na k'a yira k'a fɔ mun ye Faransi ale ka sɔrɔsirakaw n'o ye finitigilakaw ye ko o kɛra olu ka baara o ye Bakary Cissé ka to min ye o ko kɔnɔna la sa an b'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta an y'a fɔ cogo min na ale kɔni kɛra sababu ye ka mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna fo ka taa se kunnafonidilaw ma n'o bɛnna kunungo ma uti kalo tile 9 san 2022 mun ye aéroport président Modibo Keïta la ka se ka avion kuru o di ni waati kɔnɔna la min ye Mali finitigilakaw ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya mun na Bakary. Voilà donc voilà an ye Russie la an ka bolo ɲɔgɔn o de don parce que an ye k'a fɔ depuis lawale la Russie kɔni de minɛ cɛ anw ma donc sisan an sigira an cɛkɔrɔ ma de raison pour laquelle an b'a la fɛn caman sɔrɔ sisan donc n'an bɔra yen sisan an bɛ taa soir de Bamako Aldo. Soir de Bamako don Bakary soir de Bamako n'i ye baara jateminɛ ale y'a yira k'a fɔ nin waati kɔnɔna la ko Côte d'Ivoire ale ni Lomé fo ka taa se Bamakɔ ma Bakary ko fo ka bɛnw b'a la ka sira sɔrɔ nin waati kɔnɔna la ko ka kɛ ni Ivoiriyɛnw ka finitigilaka ma 49 minnu minɛna kalo tɛmɛnen mun ye Mali cɛmancɛ fanga mɔgɔw fɛ ko kumaɲɔgɔnya minnu bɛ sen na nin waati kɔnɔna la k'u dalen b'a la k'a fɔ don n'a nataw la ko a ko tɛna mɛn bilen ko fo ka bɛn na ye a ko la min ye fo ka bɛn bɛna kɛ Côte d'Ivoire ale ni Mali ale ni ɲɔgɔn cɛ Bakary an bɛ to hali bi mun ye soir de Bamako kɔnɔ k'a yira k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la mun ye réunion de cadre ta ko filanan min kɛra n'o ye concertation ye ka ɲɔgɔn o ɲininka ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye lakanako ye fo ka taa se sɔrɔko ni fɛnkow ma olu baaraw fana tun bɛ sen na dɔgɔkun laban o kɔnɔna la donc o baaraw kɛli la sa a yira la k'a fɔ ko fɛn caman kɔni fɔra a ko kɛnɛ kan ni baara ninnu kɔni jateminɛ sa an b'a fɔ min ye CICB ale kɔnɔna la ka kɛ ni kunungo n'o bɛnna utu kalo tile 9 ma san 2022 donc baaraw kɔni daminɛna ye donc ka kɛ ni association ni jɛkulu ye olu ni an b'a fɔ se ka fɔ n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ka jɛkulu ye olu ka ɲɔgɔn ye baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a ko kɔnɔna la walasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na jɛrɛba in yɛrɛ sigikun belebelebaw ye. Voilà l'histoire de Bamako o y'ale ka bi kunnafoni telemanba ye sisan an bɛ taa l'histoire an t'ale kɔnɔ. Histoire kɔnɔ Bakary Cissé ni waati kɔnɔna la n'i ye baaraw jateminɛ a yira la k'a fɔ mun ye i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ samiya kɔnɔna la n'a ma ɲɛ an ka gouvernement ɲɛmaaba n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'ale de tun ye yirituru kɔrɔmukarili baaraw kɛ mun ye Sibi mara la ko nin waati kɔnɔna la an b'a fɔ mun ye Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida min bɛ n'u b'a wele ko Penegana mun ye directeur de cabinet n'o ye gouverneur ka directeur de cabinet ale kɔni fana wulila k'i jɔ nin waati na n'o ye affaire la bɛ yatara walasa ka se ka yiri o turu ni yirituru ninnu baaraw jateminɛ k'a bɛna kɛ hectare 2,500 bɔɲɔngo o baaraw de bɛna kɛ sababu ye ka yiri o turu mun ye Segu ale mara o kɔnɔna la an b'a kuncɛ mun ye histoire kɔnɔna la Bakary Cissé a yira la k'a fɔ sa mun ye kunungo Mali ka tɔn 2 minnu bɛ yen n'olu kan ka bɔ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa mun ye farafinna gun o sanfɛ n'a bɛ compétition africaine ale ko fɔ Ligue des champions ale ni coupe de la confédération o la kunungo an b'a fɔ mun ye équipe kɔni bɛɛ lajɛlen ka maa dɔn maa minnu n'u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko n'a jateminɛ sa mun ye Mali kɔnɔ an ka équipe min kɛra n'ale kɛra champion ye ka se ka coupe du Mali fana ta n'o ye Joliba Athletic Club de Bamako ye ni waati kɔnɔna la ale ni Guinée équatoriale ka tɔn min bɛ yen n'u b'a wele ko Mongomo olu de b'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la a sera de Bamako n'ale kun taara coupe du Mali ale final kɛnɛ kan n'a sɔrɔ Joliba AC ale y'a dasi yen nɔ ka coupe ta ale bɛna taa n'u ye coupe de la confédération o kɛnɛ kan o siratigɛw la ale ni Burkinabéw ka tɔn min bɛ yen n'o ye AS Douane ka bɔ Burkina Faso olu de bɛna u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la ko ni tirage belebeleba in yɛrɛ kɛra kunungo min ye farafinna an bɛ se k'a fɔ ten n'o ye confédération africaine de football k'a fɔ ale ka siratigɛ o kɔnɔna la u ka jɛrɛjɛkulu o baara o kɔnɔna la Bakary.
voilà donc Soulmana o fana ya bata kuye u be bla krefe na bi ngal ke fana na comme e farko je mai ke mai e bura ka fosta ko anga ton wa tirage kera mais anga équipe championne elle est à Guinée équatoriale ami finale de la coupe du Mali elle est à coupe de la confédération là elle est pour ka union soro façon ko kale sega joro kante club ka avion bi ko yena ko club est privé donc voilà era klina saw ngora no ya club de sata Bakari abe geleya parce que amba fodro ni a jatemna parce que ni ma fili ko match alo yere kalo kura ya goraya kalo kura do encore ya kono to kletan kele kalo kura do ni ako jatemna am sega fo a geleya folo e to mi resoro o grâce à malien wala le ka voyage là-bas nous temene na kra problème bay lu yere dala donc fo Allah bana uye avion yere do de louer ka se ko ay ko voyage ne bolo yoro la bina ka geleya bay anga ikibu bolo parce que déjà ma don ikibu yere be ala ka balo tuo muna bi mali kona fo le reconnaître Bakari fente soro la ngana nyongone ni transfert ni fonte ku ka fo ko kibu ka to u yere bolo ka avion bita yere ka ta Guinée équatoriale ka segin kana tuguri ni yoro werbe parce que tour folo di tour flana fana be se ka soro ko kona tour flana fana ni jilwana antemena ni tour na Guinée na amta ani jendo Ceres Belouizdad ka bo Algérie wala Algérie c'est ta bolo dalendo donc ideal fana antemena ka bo tour préliminaire la wana ani amta fana nyefeta bire nyefeta fana donc o be avion tay surtout ni ko anga club yere la ku yere dama ku ka ballonu yere ka warbo yere kun ka warbo yere poche ko Bakari a grebu ya so ngacha ko so donc o la mu se ga fo jamana yi c'est vrai club nu privé de do mais o be ka bo fana ka ta jamana di représenter ango yoro fana fo jagoate mais nu fana sera ko burudo ku ka deme do fana duma o kana beta mais al nu e clancher konta pour ka se ko nu de Bakari je pense que na fa be boyen ko so be mu mali yere ma alors gagla kay me no ko fara ka ko mo fo asimier no président o fona pour que vraiment galère na do nkula a club ko la sekata ko kana tsika ka éliminer parce que moi ma soro ka la je ne serait-ce que ka mi transport à droit ni transport aller retour tara donc moi je pense que oui voilà donc to club na jonu ka ko toy na kera ndo ka ku ko no ma ke akwa bi galère chenchena julbani real ka adversaire barne yine ne kon ka kan kunu fuka championnat c'est vrai ama ma jawi mais ne statistique ni forme ni a comparer Juluba ni Real ka statistique la bar ni premier tour to wa fa to na sauf miracle suna nga ko betemen na no hay no wonde ko boy no woni anda joro no woni ame temen no joro ko la mais do mi ami joro mi na wa ba ci ko anda ci ko voilà le problème ya les Guinée équatoriale anda joro kay na boy mais ami joro am ta ci ko c'est ça la question fondamentale raison pour laquelle donc mi le bla famoye on a follow la mukete ga depuis unana ngabul na ubeche pulo wati odoretewa donc pulo unana kana ngabul na ubekara bedu ngalamana na fe ko muke ko to luate fembe la msa biduru msa njurbo to gele luai da deba no be voilà na sera ko club ku gerata 50 millions 60 millions 70 millions ko club ko taka se comment no de ema binganda e fana biga ko ta mo biga fana ta lu fana ta mo fo Libéria ba ko fo Libéria kata molla e ganjo wori Bakari mala kare kasoro e ko ndo a sega farafina bella rêve e dona na to kona mu compétition africaine kona la dans tous les cas on va la wili que ça ka fo mi nyemo yo gala je au niveau du ministère des sports au niveau du gouvernement gala je ka sega club demain pour que sega ta chumuna anga ba fo nyina mali championnat jijara chumuna jo chenchena ay championnat nyumake aka chala fe nyina moi je pense que au point ni état joro la un club sega ko ga nyina odo Bakari ça ko ke voilà donc Soulmani voilà nungi ya ega faranga e numa sebe papier kono de ni ega faranga e gafe kono donc abe fuliki ka fuliki shalibawe wala beta e publicité kala fafe sondro pamor kana lebna kereka e mi flash kuna funi ka do dibugo wa fam chumna la dria le konana